Aw ni yan bi an bɛna aubergine na dɔ de dilan ni min ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ. Aw bisimila. Aubergine tobili tɛ taa yɛrɛ kɔ. Aubergine dɔ talen filɛ an fɛ. Nin ye poivron ye, o bɛɛ tɛ k'a la dɛ, kilancɛ. Karɔti den 2, tomati den 1, jaba den 1 ani layi dɔɔni. An b'a baara daminɛ sisan. An b'an ka daa sigi ta kan. An ka sogo kolen jɛlen pasi an b'o kɛ daa kɔnɔna na ka kɔgɔ dɔɔni fara a kan. An bɛ barama datugu a da la ka sogo to yen nɔ a ji ka bɔ. O waati kɔnɔna na an b'an ka baara tɔ kɛ. Komi a dogontan si la ja la, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ji bɔra kosɛbɛ. Ne ka sogo in ye saga sogo de ye, nka ani sogo bɛɛ ka di. Sogo yɛrɛ tulu bɔra ka fan bɛɛ fa, nka o t'a bali k'an bɛ tulu dɔɔni fara a kan k'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. I b'a yira yɛrɛ de f'a ɲɛ ka bilen dɔɔni, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Sogo yirannen ɲuman, an b'an ka jaba, poivron ani layi o tigɛlen ɲuman, i b'a tigɛ tigɛ cogo la min ka di i yɛrɛ ye. An b'o k'a la k'a n'o don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An bɛ ninnu yira ni ɲɔgɔn ye f'u kasa ka kolokolo ɲɔgɔn na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tomati k'a la sa. An b'a ni tomati fana yirani dabɔ ɲɔgɔn na. Ne bɛ k'a kɛ cogoya min na tan, i b'a kɛ tentɔ de n'i b'a fɛ a ka ɲɛ i bolo kosɛbɛ. Étape par étape. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tomati fana o ye nɔɔni dabɔ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka an ka aubergine ta k'a k'a la. Ne tɛ n ka aubergine fara bɛɛ bɔ a la dɛ, sabula nafa dɔ bɛ fara in yɛrɛ la. An b'a n'o fana ɲaami ɲɔgɔn na kosɛbɛ f'o fana ka kɛ i n'a fɔ a kolo bɛna fa. N'a kɛra k'a kolo bɛ fa dɔrɔn, an bɛ karɔti tigɛlen fana an b'o k'a la. I bɛ fɛn ninnu tigɛ k'a kɛ i yɛrɛ de sago ye dɛ. An b'o fana ɲaamini dabɔ sa. Nin kɔni tobili ale ye ɲaami ɲaamini de ye. I tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ, i bɛ to k'a ɲaami dɔrɔn. Ale tɛ fila baara ye dɛ, sabula salibaatɔya tɛ k'a da da la. Nin na min dilantɔ filɛ nin ne fɛ tan, a bɛ maa 4 bɔ. An b'a kɔgɔ ko jateminɛ. Ne kɔni da kɔgɔ m'a labɔ. An bɛ poivre mugu k'a la fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɔgɔ dɔɔni fara a kan. I bɛ poivre mugu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla nafɛn wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se ka olu fara a kan. An b'a laban ni kɔgɔ ye k'a n'o don ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn. An b'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn ka sɔrɔ k'an ka pois chiche k'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ka pois chiche in ale jalen don. N'a sɔrɔla ko boîte de conserve talama de b'i bolo, i b'i ta to fo laban na, sabula ale ka magan. An b'a n'o don ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a ji don waasa ne ka pois chiche in ka se ka mɔ dɔɔni. Maa dɔw yɛrɛ b'u ta balabala de fɔlɔ. U b'u ka pois chiche balabala fɔlɔ ka sɔrɔ ka n'o k'a la. Nka ne m'o kɛ, ne bɛ ka n ta to b'a la siɲɛ kelen. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la jala, ne ka pois chiche in jalen don. An b'a ji don sisan. Ɲɔgɔn dɛ k'a fɔ ko sogo ma se, sogo sera dɛ. An bɛ ji dɔɔni dɔrɔn k'a la waasa a ka se ka magaya. An bɛ barama buga da la k'a bila a ka tobi. N'i ye barama datugu a da la, i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ, i bɛ to ka n'a kɔrɔta. Ɲɔgɔn dɛ a bɛ sigi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a ji jiginna kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ ka kɛfɛn laban k'a la, n'o ye persil ye. A ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn an fɛ, an bɛ barama da jɛngɛ a da la k'a bila a ka wusu. Miniti 10 bɔɲɔgɔnko kɔni, a tulu kan ka se ka bɔ. Miniti 10 se, a n'an ka k'an ka malo kɛrɛ la, a si tɛ kɔrɔya si ye. Ni video in diyara i ye, i bɛ se k'a bila ka taa i ni maanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.